denw ma o don o tɛ basi ye kaba mais k'a fɔ ko parce que n'i ko ko souveraineté retrouvée ne a bɛ ne miiri jigin 22 septembre la i y'a faamu donc n ma da la k'a fɔ don fila bɛ se ka ta jamana kɔnɔ k'a fɔ ko i bɛ o kɛ don ye don min b'a jira k'a fɔ ko i ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ n'i ye jateminɛ k'a la gɛlɛya bɛ ko in kɔnɔ parce que a da sera ma Mamadou Kane école so minnu datugulen bɛ Mali kɔnɔ bi a ka ca dɛ au même moment armée malienne bi n'i ye jateminɛ kɛ la belebele kɛra donc e fana t'i yɛrɛ ye journée de souveraineté non ne tɛ n yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que en réalité jusqu'à présent c'est rare quand même non il faut être signalé non c'est rare quand même c'est-à-dire que peut-être n tɛ faamu sinon en réalité si ça ne va pas je dis ça ne va pas kaba n bɛ continuer n'i ye MINUSMA lajɛ bi o bɛ an fɛ yan l'armée c'est aujourd'hui l'un des symboles de la souveraineté mais en réalité ni an kɛlen bɛ k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ sɔrɔ an man kan ka baara kɛ ni mɔgɔ si ye bi Mali kɔnɔ yan an ka armée tiɲɛ don olu de bɛ ka opération bɛɛ diriger minɛnw kɔni sɔrɔla minɛnw sanna an de ka wari la o minɛn bɛ ka continuer ka san kɛlɛ bɛ ka kɛ mais MINUSMA min bɛ an fɛ yan kaba o kan ka bɔ an fɛ yan en tant que MINUSMA bɛ an fɛ yan an tɛ se k'a fɔ ko vraiment an b'an nisɔndiya hali bi jamana ka tagabolo la et ensuite n'i ye jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jateminɛ région dɔw bɛ yen i n'a fɔ Kidali ni Tombouctou ni yɔrɔ caman bɛ yen kaba aujourd'hui an b'a fɛ an ka armée ka se Kidali kɛ cogo min voilà an ka administration ka se Kidali cogo min na o tɛ ka kɛ et aujourd'hui encore on parle de l'accord d'Alger jusqu'à présent an ma sɔn accord d'Alger min contenu ma o de bɛ ka wajibiya an kan an yɛrɛ dara jamana dɔw la i n'a fɔ Algérie k'o y'an teri ye o fana bɛ ka bɔ an jigi kɔrɔ donc vraiment n'i ye nin bɛɛ lajɛ kaba ne tɛ se k'a fɔ ko on a encore retrouvé la souveraineté plutôt an kan ka min kɛ jamana kɔnɔdenw bɔlen u bɔra ka min kɛ o b'a jira k'a fɔ hali bi fasoden ɲumanya kanu bɛ fasodenw na an ka baara kɛ o sira kan o fasoden ɲumanya kanu min bɛ yen k'o renforcer k'o assurer drapeau min ni caman kun t'a a nafa dɔn bi Asimi bɔra ka drapeau di dugutigi caman fan donc dɔw yɛrɛ tun tɛ drapeau dɔn drapeau ka se olu ka yɔrɔ la o bɛɛ ye ko ɲumanw ye mais en réalité cette journée là je crois que nous devons travailler encore pour assurer et renforcer notre souveraineté nationale. Moussa, souveraineté simple de bɛ ka problème créer ou bien souveraineté retrouvée de bɛ problème créer e bolo? Ne bolo pour que ko in ka faamu fo an ka lajɛ fɔlɔ souveraineté yɛrɛ ye jumɛn ye fo de ka dɔn ni a fɔra sisan ko un état souverain o kɔrɔ ye jumɛn ye c'est-à-dire an ka jamana kɔnɔna na bi ko souveraineté retrouvée n'i y'o o mot in ta a bɛ mɔgɔw yɛrɛ tila a la fɔlɔ parce que mɔgɔw t'a faamu k'a fɔ ko an bɛ contexte min na k'i bɛ se k'a fɔ ko Mali ye a ka yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ. Souveraineté de tɛ yen yɛrɛ fɔlɔ a ye bolo wa? Ou bien souveraineté retrouvée? Souveraineté retrouvée in kuma yɛrɛ de ye problème ye Mali kɔnɔna na parce que n'i ye contexte ta c'est difficile i k'a fɔ ko maliyɛnw ye o sɔrɔ mais pour que an ka se k'a dɔn ni Mali y'a ka souveraineté sɔrɔ n'a ma sɔrɔ an bɛ an basé caractéristique dɔw de kan fo de ka dɔn. Mun de bɛ état souverain yɛrɛ mun de b'a caractériser je crois an bɛna a ɲɛfɔ cogo min na pour que a ka faamuya caractéristique naani de bɛ yen fɔlɔ min b'a to a ka dɔn ko jamana un état est souverain o caractéristique n'an bɔr'o la an y'o dɔn sisan an bɛ se k'a dɔn ni y'a sɔrɔ Mali y'a ka souveraineté retrouvé n'a ma retrouvé o caractéristique fɔlɔ ye jumɛn ye taabolo fo an ka bamanankan fɔlaw fo jamana ka population dɔ sɔrɔ min ye permanente ye c'est-à-dire population nombre dɔ ka sɔrɔ i bolo min b'i bolo définitivement o b'an bolo fɔlɔ filanan o ye jumɛn ye fo dugukolo yɔrɔ dɔ ka sɔrɔ i bolo min déterminelen don o b'an bolo a sabanan o ye jumɛn ye jamana yɛrɛ marabagaw a bɛ fɔ minnu ma ko gouvernement o subordonnelen tɛ jamana wɛrɛ la an t'o kɔnɔ bi dɛ n bɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o fana b'an bolo a naaninan fo jamana yɛrɛ capacité min b'a la ka baara kɛ ni jamana tɔw ye donc n'i ye nin naani in ta i b'a ye k'a fɔ fila de bɛ yen nɔ certainement Mali autorités b'u basé o de kan pour que k'a fɔ ko Mali y'a ka souveraineté retrouvée o ye fila jumɛn ye fila laban min n'i y'o fɔ ko gouvernement subordonné tɛ jamana wɛrɛ la parce que n'i y'a jateminɛ n'i y'o fɔ en réalité Mali kɔnɔna na Mali gouvernement transition daminɛ la mai kalo 2021 mai kalo la ka n'a bila bi la i bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛna Mali gouvernement ye fɛnw kɛ
minnu b'a yira k'a fɔ ko a sirilen tɛ jamana wɛrɛ la ni o sira don a bɛ faamu k'a fɔ ko Mali y'a ka souveraineté retrouver parce que an ka gouvernement u bɛ force minnu jateminɛ k'olu ye force d'occupation ye an ka jamana kɔnɔ ni maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma k'o ye faransi ye an bɛ yɔrɔ min na bi olu ka sɔrɔsiw ta la donc k'a fɔ ko gouvernement b'a ka décision ta k'a bɛ jamana wɛrɛ de ɲininka pour que ka Mali dɛmɛ a ka se k'a ka jamana marali décision ta an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se k'a fɔ o nɔgɔyara filanan o ye jumɛn ye capacité min bɛ jamana yɛrɛ la ka baara kɛ ni jamana tɔw ye ni min ka d'a ye jamana min ka d'a ye n'an taara o sira fɛ an bɛ se k'a fɔ ko effectivement Mali ye dɔ sɔrɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya la parce que an bɛ yɔrɔ min na bi Mali partenaire tɛ jamana kelen ye tuguni jamana caman bɛ yen nɔ Mali ni minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o fila bɔra la n ye fila fɔlɔ min fɔ n'o ye k'a fɔ ko population déterminée an bɛ yɔrɔ min na bi Mali souveraineté an tɛ se k'a fɔ ko an y'o sɔrɔ o yɔrɔ la ka d'a kan Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ yɔrɔ min na bi ni u tɛ ɲɔgɔn fɛ ani fila laban in u lielen don ɲɔgɔn na parce que an ka territoire a t'an bolo nin waati in na a bɛɛ lajɛlen dafalen tɛ an bolo an bɛ kan y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na jamana espace min bɛ Mali autorité mɔgɔw ka contrôle échappé djihadistes bɛ fan dɔw fɛ terroristes bon bɛɛ ye kelen an bɛ se k'olu fɔ olu bɛ fan dɔ fɛ groupe armé bɛ fan dɔ fɛ pour que a ka fɔ ko jamana ye souverain ye fo dugukolo dun dafalen ka sɔrɔ i bolo an dun ka dugukolo dafalen tɛ an bolo donc o b'a yira k'a fɔ souveraineté retrouvée min bɛ k'a fɔ niveau dɔw de don sinon n'i ko k'i bɛ a ta a bɛɛ lajɛlen ta de façon générale i tɛ se k'a fɔ ko Mali ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ définitivement ka d'a kan n'i ye hali dugukolo ko ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ a la adamadenya yɛrɛ kan ka kɛ cogo min na mɔgɔw kan ka balo sɔrɔ cogoya min na kalanko ani hali énergie ko la est-ce que Mali y'a ka souveraineté sɔrɔ olu la Mali bɛ yɔrɔ min na bi an courant-tigɛw ni jikow bɛ problème bɛ Mali la Mali yɛrɛ énergie dafalen tɛ an bolo min b'a to an bɛ se ka an yɛrɛ ta donc c'est mitigé fana hali an ka kɛnɛyako bunakun kan i b'a ye k'a fɔ problème bɛ yen problème minnu bɛ yen nɔ c'est toujours an ni jamana wɛrɛw de bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ k'an ni jamana wɛrɛw ka baara kɛ ɲɔgɔn ko o bɛ souveraineté lanɔgɔ tɛ dɛ mais an yɛrɛ de fanga yɛrɛ de tɛ anw na ka se k'o kɛ hali ni nana wariko ta fanfɛla la wari tɛ jamana kɔnɔna na wari bɛ bɔ min an ka wari t'an yɛrɛ bolo olu fana ye symbole ye souveraineté symbole dɔ de ye o t'an bolo nin waati in na donc k'a fɔ ko Mali y'a ka souveraineté sɔrɔ n'i b'o fɔ i b'a ɲɛfɔ k'a da min kan i b'o de d'a kan sinon n'i m'o d'a kan i ka kuma bɛ kɛ tɔgɔjɛ ye. ayiwa Youssou ne ni a décision tabaga dɔ ye baro kɛ olu ko à compter de 2013 ko jamana bilala mɔgɔ wɛrɛw ka minɛn kɔnɔ n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ mɔgɔ wɛrɛw de b'a fɔ an ɲɛna n'an bɛ taa yɔrɔ min mɔgɔ wɛrɛw de b'a fɔ ko hali an ka sana yɛlɛ hali an ka pankurun ko mɔgɔ wɛrɛw de b'a décision ta ko donc olu tigiw gɛnnen ko souveraineté retrouvée fait référence ko n'o tɛ ko 1960 kunkan kuma tɛ i y'a ye cogo di. Isa i ka o ɲininkali diyara n ye en fait n tɔɲɔgɔnw ye kuma caman n ka hakilina caman ta mais n bɛ sigi n kɔfɛ dɔɔni pour que ka souveraineté retrouvée ko in ka n da don a la dɔɔni parce que ne b'a bila minɛn fila kɔnɔ minɛn fɔlɔ ye min ye o ye minɛn politique ye parce que n'i y'a jateminɛ minnu b'an kunna bi u sigilen ani bi cɛ u ye événement ba min kɛ ni jama n'a bɛ se ka to jama hakili la n'a bɛ se ka da tariku la o ye mobilisation du 14 janvier clairement jamanadenw bɔra lahala dɔ de kosɔn parce que sori y'a fɔ kan y'a fɔ parce que ko dɔ ɲankata taara ka se Mali ma an y'a jateminɛ k'a fɔ ko c'est injuste illégal illégitime n'o ye sanction CEDEAO ni UEMOA ka sanction ye donc jamanadenw bɔra k'u ka dusukasa jira k'a jira autorité la an b'aw ko bi an b'aw ko sini pour que dans l'espoir an bɛ se an ka laɲini ye mun ye an ka aspiration ye mun ye olu bɛ se ka satisfait mais o wagati tɛmɛnen ni bi cɛ je crois que les autorités ont même compris k'a fɔ mobilisation min tun kan ka kɛ n'u y'a ban ma ko sécurité ko la je crois que sécurité ko dɔrɔn tɛ u b'a dɔn k'a fɔ jama min bɔra le 14 o jama ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ bilen o bɛ se ka sɔrɔ bilen parce que bi Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi Mali bɛ degun bɛ maliyɛnw da la bi franchement il serait difficile aujourd'hui 14 janvier mobilisation ɲɔgɔn ka kɛ donc n'i ko k'i bɛ kuma souveraineté la ninnu ye fɛn caman fɔ ne tɛna sigi olu kan mais n bɛ fɛn dama dama dɔrɔn de ta n'i y'a jateminɛ anw ka hali an ka wari t'an ta ye an ka wari an t'a garanti mɔgɔ wɛrɛw de b'a garanti et puis n'i y'a jateminɛ jamana min bɛ fɛ k'a ka souveraineté ta hali o yɛrɛ tɛ se k'a ka budget dafa fɔlɔ
un budget il est déficitaire de plus de 700 milliards de Bordeaux. Donc nous boro là et comment il y a fora munu koso no essayé ou sanction là qu'il a c'est maladroit parce que n'aime fera damaya fo mo CDA ou tant jugué munu be ga CDA ou kan jugué ils n'ont pas compris en réalité CDA est mieux quoi. Donc wakati mina ni jamana to be ga fara nyogonga pour que ga se ga former na be ga se kin ko fede ka ke komanta vraiment erreur parce que nous faut ngo Modibo Keita quoi à ma conscience comme Mali perele donc ka jamana fando te ou be ka jamana beto et pour que Afrique africaine puisse réaliser ce et quoi me kuruma ko l'Afrique doit s'unir ni Afrique ma fara nyogonga en kelen talent anti sega mo si jamana si kelen talent sega a rebo nola donc en méthode joja juru la tant que en kelen de tant que la balkanisation va continuer à regroupement il n'y a pas de solution à mettre sous-développé et puis anti-sec en état aussi là. Donc nous avons déjà terminé. Nous avons marabagaw ou quand on a réfléchi au lieu de la follow avant de prendre cette décision. C'est-à-dire que souveraineté retrouvée, pour moi c'est un slogan politique. Parce que peut-être qu'il y a un euro non, il faut que la France soit la France jamana donné, qu'il faut nindo aini baranke, aini acte imposé, donc jamana don hakli be sega tomina. Sinon honnêtement ni a te fait nabi même sega souveraineté a fogo Mali a souveraineté, ani sécurité comment faut. Mais ni a jate minabi. Ali Gao, il est vrai que en même Goroka Minan Kononto. Non, de tout le temps, mais Albi, il veut qu'à France de vous. En bora France, bolo, à Magnéché du Souma. Mais est-ce que vous avez affaire à Aïni? Oui, d'accord, mais parce que l'Ion aurait tout mané français, mintani, au Tani Risutio. Mais Rissouma n'a qu'à vous checker, vous faites la fin de là. Donc, au cours, normalement, niveau qui a souveraineté, il est bien état. Donc, il a fait encore un ministre Magen. Le ministre Magen n'a pas fait du sous, Fragata, Kaira, mais dans tous les cas, donc ni qu'on m'a qui vit la souveraineté comment faut. Ça dit que au comment ça me gêne tellement parce que n'y a déjà terminé. Prenons la Côte d'Ivoire, de part et d'autre de la frontière, xénophobe, Côte d'Ivoire. Ta Sénégal fait. Tambacounda pratiquement ça c'est le Mali. Il y a des Malinqués de Kassonké à Tambacounda et par là. Ta Burkina fait. Ça dit que les frontières issues de la colonisation, c'est des frontières arbitraires. Ça dit que ça ne repose sur aucune base sociologique. Donc nous jamana munu boto là vraiment avoir un faranyongade pour avoir vous avez déjà un destin commun avoir un faranyongade pour que ça se boulot nyoma ire ka se ka foron avoir se ka marché commun pour que ab se ka bono la comme il faut et bien recroquevier qui isolé katla ka poko et la souveraineté retrouvée pour moi c'est un slogan politique ni point ni plus aywa Tia Fonteria a Teria Sangaba Yobo Yaba plateau ngoni mo bela jelenda benaka ka foko c'est mal inspiré ni makan ka foko sur intérêt trouvé en plateau mo ko ne hakila ka foko c'est mal inspiré hakila jamana nyamo abe ku yere fene mal la dilikanye ka chugwa were kala minte ni ambetanye fe baro konda la kaso ke kuma kele tambulo bi mi ye gouvernement ye oni parti politique ou sera ka nyogonye cadre permanent d'échange entre le gouvernement et les partis politiques à Kera Alamsadon, à Kera Kena Mini, à Wasara Kosa, à Soya, que parti politique, Bachamambe, non, Mounou Yera Keneka, Alloya, absent Bao, Fanani Yera Keneka, sur Ibrahim Diallo, il est vraiment sûr, il y a étudié, Hakina Jumembila, à la Kasoya, qu'il y a chien, faut Alloya Solo, Mokhtarwan Gawagati, Ani, et colonel Abla Yereni, parti politique, nous avons un chien fla, Gani cadre, ni un chien, faut l'année, nous avons un gasiki. Kadrin sigili bayra ka fo fanga min be an kunna bi angane bula ambe gelami kono an ka bwa kono awo sabula ka parti politique wule amé ina fendo ko que ambe transition de la transition hein, c'est une période exceptionnelle kaba mais ni yo bla ko fe kasigi ka fota bala ça veut dire que bonne volonté bi non ngen ngen nyuma yae gelea munu be jamana kono politique bunda kunka an ka bo kono parce que anina wakati jansi ka fo nkake akasigi 5 ans pour que gelea munu be jamana kono an ka se ka kuma gelea kan donc je crois que ministre de l'administration territoriale a eu des tabala ka parti politique wule mais ni ala je kaba parti politique wule le parti politique ka chamali kono de keme fla ani bisegi ni ko kele keme fla ani bisegi ani kele min nana an ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ o tɛ tɛmɛ 50 kan minnu nana ka na weleli jaabi kuma bɔra ka bi je crois que ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ maa o maa bɛ k'a fɔ ko n'i bɛ faso ko la kaban ni jamana marabagaw ye wele bila aw ma a ye na an ka kuma
gɛlɛya minnu bɛ yen fura bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya la cogo di ne ta ye non kaba mais ne da tɛ fasoko la e tɛ ye kɛnɛ kan non c'est ça n tɛ ye nin kɛnɛ kan non parce que minnu mana depuis wagati jan u y'u ka distance ta nin tɛ wele bila ko fɔlɔ n'u ban kana kɛnɛ kan et je crois qu'aujourd'hui kaba kan ka bɔ de kɔnɔ n bɛ fɛ k'i ka kuma dɔ de la clé en réalité u ko parti politique minnu nana ko 50 en réalité 50 mana dɛ c'est à dire ministre ye lettre de ci parti politique ma mais minnu ye lettre in répond o ye 50 de maintenant 50 ni kɔfɛ minnu nana ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la o ka ca ni o ye c'est à dire k'a fɔ ko 50 ye minnu nana ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la o de ye erreur ye minnu nana a ka ca n'o ye mais minnu sera ka ministre ka lettre répond o de ye 50 mais a bɛ dɔn cogo di k'a fɔ ko u nana ni i ma jaabi di non parti politique a ɲɔgɔn ye la généralement parti politique bɛ invité mais n'u invitera a bɛ fɔ ko u ka proposition bila ka taa en l'avance date dɔ bɛ fɔ maintenant o proposition ninnu bɛ sɔrɔ maintenant proposition sɔrɔli kɔfɛ parti politique mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka taa dɔw bɛ a préférer ka taa direct la ka taa kuma dɔw b'a a préférer ka message ci o kɔfɛ ka sɔrɔ ka na ayiwa sori bɛ jalo a ye temps caman ta n ka kuma kɔnɔ kuma b'i bolo d'accord comme an bɛ ka walawala kaba moi je crois que jaabi yɛrɛ proposition minnu dira kɛnɛ kan n'i y'a jateminɛ a tɛ tɛmɛ 30 kan n bɛ to n ka 50 in kɔnɔ toujours n bɛ to n ka 50 in kɔnɔ toujours mais k'a dɔn tout simplement kaba gɛlɛya dɔw de bɛ yen an ni transition ye wagati dɔ de dira transition ma k'a fɔ transition ka kuncɛ ka bɛn o ma mais ni baara tagabolo la ni gɛlɛya y'u yira u y'aw wele ka na a ye na aw ka gɛlɛya ninnu ɲɛfɔ furaw bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na a ka kɛ jamako ye moi je crois que o de kan ka ta ba la mais minnu mana u ka sabali jamana ko ni i tora kɔfɛ jamana ko la o kɔrɔ e ta laɲini tɛ jamana ko ye kaba élection bɛ ka surunya n'o ye 19 fɔlɔ ye o ye fɔlɔ ye n'o ye référendum ye ni référendum kan ka kɛ n'a fɔra hali an bɛ taa kalafili la ni gafe minnu ye olu ma sɔrɔ fɔlɔ gɛlɛya bɛ olu kɔnɔ wagati min yɛrɛ fɛnɛ fɔra hali organe minnu kan ka kalafili fɛnɛ labɛn olu bɛɛ ma se ka sigi sen kan ni aw nana kaba ka kuma o gɛlɛyaw kan moi je crois que o b'a avancer mais aw tɛna aw bɛ to kɔ et puis aw ta si fɛ kaba o tɛ jamana ko ye dɛ Youssouf est-ce que en ligne de mire le 19 mars est-ce que c'est réaliste an bɛ don min comme Issa ne furadama y'a fɔ nin plateau in kan ngo le premier ennemi de la tradition c'est le temps siga t'a la n ti furadama b'o kuma fɔ c'est à dire que tellement que an bɛ importance accordé fɛn dɔw la ka ɲina essentiel kun o de bɛ ka transition rattraper bi 19 kɔnɔ o tɛ se ka tunu cogo si la parce que normalement EJ kan ka sigi 6 mois avant les démembrement 6 mois avant les élections mais bien on est à combien de mois avant le 19 mars 3 mois donc ça veut dire quoi ça veut dire qu'il faut soit réviser la loi électorale faut que la loi électorale réviser ko yɔrɔ in b'a la ou alors trouver une autre formule autrement dit ça dit que an bɛ ka taa transition prolongation de la o fana la o ye équation à plusieurs inconnues de ouais mais est-ce que obligatoirement ni référendum ma se ka kɛ à date est-ce que o bɛ se ka n'a ma prolonger chronogramme tɔ kan n'a ma prolonger élection caman bɛ bila an b'a ɲɛsin kelen ou bien fila c'est pourquoi kaba o yɔrɔ ye bisigi ye parce que gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ minnu welela ka na ni n ko bisigi don n'u kun nana ni an y'a dɔn programme tɛ ka respecter ka proposition kɛ étape dɔw bɛ yen Issou ni jama bɛnna min kan mais an bɛ taa directement élection présidentielle ma kɔlɔlɔ dɔ fana b'o oui c'est à dire que n bɛ fɛ ka min fɔ sori bɛ ka min fɔ Issou sori bɛ ka min fɔ au fait mɔgɔ minnu fana banna ka na est ce que n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka réfléchir ɲɔgɔn fɛ an tɛ se ka aboutir fɛn dɔ la o ma fisa politique d'action vide Issa n furadama ye min fɔ c'est à dire que gouvernement autorité ka baara kan ka mun ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan o tournant jɛra o u y'o tournant jɛ parce que dɔw ye dɔw kɛ force du changement ka dɔw kɛ force du Mali donc au yɔrɔ in na n'i ye min kɛ force du Mali lui a b'a tigɛ don a kɔnɔ a tɛ bɔ donc n bɛ fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la c'est à dire qu'il serait difficile pour ce gouvernement là de pouvoir trouver le consensus alors que sans consensus sans inclusivité fɛn o fɛn mana entreprendre a bɛ échouer donc ne bɛ fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la et référendum ko in moi je crois que ça déjà on est en retard n'a fɔra k'an ka référendum in tenu ça va jouer sur le reste du programme du chronogramme donc o ɲuman ye mun ye an b'an ɲɛsin élection essentiellement n'an bɛ fɛ réellement date min fɔra délai min taara engagement min taara vis-à-vis de la CEDEAO de la communauté internationale n'an bɛ fɛ k'o tenu vraiment an ka élection an ka ɲɛsin kalafili sinon n'an ko k'an bɛ chronogramme min fɔra k'an k'o respecter vraiment on serait en retard au kɔrɔ ko transition bɛna prolonger o dun n'o kɛra c'est une équation à plusieurs inconnues. Report obligatoire.
Des élections, des référendums. Référendum 19. Oui, ça, bon, il y a un problème, déjà, mais ferme le contexte qu'on a. Niveau référendum constitutionnel, ça veut dire que nouvelle constitution, au comment et moi, j'ai toujours dit que c'est une violation flagrante de la constitution en vigueur. Voilà. Donc, je crois que c'était l'ordre du jour également. Pour les Kama, Kassorini, peut-être Youssouf Moussa Ndjabi, Mouachama Fanama sont à table parce que Par Ankawili, Sénat Faso, Kodem, c'est quoi, c'est masse. Donc, bon, ça vaut pas une dizaine. Bon, déjà c'est beaucoup quoi. Sorry. Kananga kuma fait déjà c'est beaucoup. Nous ko ni tia boni flagara ka bagwacha. Non me faire un moufo, il a déjà un problème de texte quoi. Constitution bambulo ne son ama à constitution à sengena. Gelao ba kono olukunga réviser. Mais nous nous kuna bibina ou habilité l'intérêt magan constitution parce que constitution est tout. Sorry bientôt il va continuer kuma vraiment quand perturbé ni la mettre depuis le début et je crois que je suis très discipliné et à tout le reconnu ou ka baraté chara sosobi et déjà sur le site il continue je crois que je te laisse la parole tu n'es pas le porte-parole du gouvernement ici bientôt il va kuma tuer non laisse-moi terminer est-ce que je t'ai interrompu laisse-moi continuer. Non, discipliné là, ça c'est violent. Il dit qu'il est discipliné. Non, mais qui ne l'est pas? Personne. Ah bon. On a tous discipliné ici. Ok, d'accord. Tu peux continuer? Non, j'ai fini. Bon, d'accord. Tu es discipliné. D'accord, qu'on ne m'interrompt plus. Vraiment, il faut en donc, on a ou habilité l'intérêt c'est clair et net. Loi de AFO, constitution est de AFO. Mais la constitution, au final, il y a transition de la constitution de l'année. Ah, mais il fallait avoir le courage, coup d'état qu'elle est, la constitution est qu'à nyongre kabouy. Comment est au c'est ça. On attaque, anti tourne comment faire fait quoi? Comment est qu'elle est ndoro ni tient qu'elle ni? Ou le coup d'état qui est comme au la clé. Ouais, là, c'est la clé ni violation. O se ka lakili a fɔra ko ni président mun sigira ni kalafili président mun sigira o de bɛ se ka maga constitution o de bɛ se ka réviser o tɛ ka constitution kura tɛ ka réviser non moi je crois que les constitutionnalistes et les experts loi bɛɛ kulo bɛ na bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ ye mun ye mais c'est pas l'objet de ta question i ko ko référendum déjà i sa an ka problème tɛ loi ko ye parce que an ka loi bɛɛ kɛra ka violer de ça sans exception le chronogramme qui a été proposé souris et le chronogramme qui a été proposé aux Maliens et à la communauté internationale, donc le 19 mars c'est le référendum constitutionnel. Barrage même marqué pour que, et comme on l'a dit, EJ démembrement à Blofara quoi sigi, en commune, en cercle là, diaspora là, au sein des ambassades consulats, pour que le référendum le 19 mars. Est-ce que le parti politique gouvernement blocage? C'est ça, moi je ne sais pas. Mais qu'on nous donne une réponse. Est-ce qu'on fera rien? Officiellement, qu'est-ce qu'on nous a dit sur le retard pris aujourd'hui? Comment est-ce que on a un retard dans l'organisation du référendum qui est prévu dans 2 mois et quelques jours. Mais maman, c'est le marqué. 2 mois, il y aura un parti politique ou une administration territoriale, il y aura une proposition concrète ou que nous avons clair répartition de bois au conon. Ou moi, c'est la proposition que le ministre de l'administration blanc, Kake Sobouin. Mais l'État s'assume ça. L'État a assumé le grand Sobo, tirage au sort. Il s'est pas problème, mais le problème est dit, n'a pas comme fois on a essayé qu'à la bataille. Nous avons chronogramme plein, le référendum mais que le 19 mars et les autres scrutins juin après amta février 2024 élection présidentielle et autres. Il s'est mis en moule comment on est là bateau. Contrainte fait doron koro est arrivé assumer pour black fait pour que date ka se ka tenir o état black tirage ka se ka EJ mo nommé. Ouais mais ça quoi qu'il arrive le 19 mars c'était la date indiquée. Oui. Moi je dis pas que Kourane Kolodo ka se ka yelema etc. Mais nga kuma est mais c'est encore une fois de plus on n'a pas d'insuffisance au niveau de nos textes. On a un problème, on a des insuffisances au niveau de nos ressources humaines. Les ressources humaines, il y a un problème mal là. Avec la classe politique ou avec le gouvernement où ça n'était problème ni rovere. N'est pas comment qu'un kelini, n'a été texuta angula bateau. Défensive broyoro, chez de comment au bec comment aurait dit ça. N'a été teximta angula bateau. Parce qu'aujourd'hui il y aura un glissement frappouital. Glissement, il y a référendum c'est la date là. Youssouf Afo m'a rejoint.
Nous, car élection législative ni municipale ou ni fond. Ah, tu sais qu'à Keïsa, on a 6 élections. 6 élections entre maintenant et février 2024. Entre mars. Entre mars, oui, mars dans 2 mois, quoi, et puis février 2024. En mesure, ok, déjà, avec quels moyens, quelle logistique, techniquement, est-ce que c'est possible? Sur le plan sécuritaire, même à Kogatia. Donc, moi, je crois qu'il fallait revoir nos ambitions à la baisse. Qu'un projet de proposer Malion, oui, un projet crédible, concret, réalisable. Sinon, je suis d'accord avec Souri sur le fait qu'on peut coupler par exemple la présidentielle et les législatives pour amoindrir les frais. Après une présidence, il y a une élection. Moussa, consensus, moi, il y a au-delà de consensus et inclusivité. Est-ce que c'est possible? Consensus sur le cas de Mali situation parce que Mali Maliens yɛrɛ kuntilennaw tɛ kelen fɔlɔ parce que n'i ye projet de révision constitutionnelle in ta Kani yɛrɛ y'a fɔ ka kuma kɔnɔna na ale yɛrɛ jɛnnen tɛ n'a ye fɔlɔ k'a fɔ ko autorité minnu bɛ yen nɔ k'olu ka se ka sariya sunba in falen o t'ale kelen ka position ye effectivement o yɛrɛ ye parti politique caman ka position ye o kɛra sababu ye minnu yɛrɛ caman m'u ta ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na mais ɲɔgɔn ye ni pour que ka segin un peu pour kana o la a ye fɛn damadamaw de yira en fait ɲɔgɔn ye in b'a yira k'a fɔ gouvernement ye décision ta hali ni y'a sɔrɔ c'est un peu tard ka mɔgɔw lamɛn référendum ko in kan donc a b'a yira na k'a fɔ ko gouvernement bɛ dynamique dɔ la bi min b'a yira k'a fɔ ko u bɛ fɛ ko ka dialogue kɛ ni parti politique ni société civile mɔgɔw ye pour que référendum ka se ka kɛ a bɛ se ka ka waati la a tɛ se ka ka waati la o ye kuma wɛrɛ ye a ye fɛn wɛrɛ jumɛn wɛrɛ yira o ye jumɛn k'a fɔ parti politique Mali kɔnɔna na dɔ bɛ ka fara a nombre kan chaque jour. Bon, chaque jour c'est un peu trop dit, mais de toute façon, par exemple, cadre de concertation in kan ɲɔgɔn ye tɛ ko kura ye a bɛ yen nɔ depuis kɔrɔlen ni hakili la laban min kɛra n'o kɛra juillet kalo la hakili la Goodluck Jonathan yɛrɛ taara o kɛnɛ kan o siɲɛ fɛ o y'a yira k'a fɔ parti politique min Mali kɔnɔ hakili la 271 ɲɔgɔn na de tun bɛ yen donc k'a daminɛ o la ka n'a bila bi la i b'a ye k'a fɔ parti 10 ɲɔgɔn na de créera déjà 281 na donc o b'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ parti créeli bɛ ka continuer dɔ bɛ ka fara kan donc n'i bɔr'o la i b'a ye k'a fɔ a ye fɛn wɛrɛ min confirmer o ye jumɛn ye k'a fɔ ko classe politique yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔw yɛrɛ diviselen don projet de constitution in kan mɔgɔw y'a bɛɛ lajɛlen y'a fɔ u ka kuma kɔnɔna na c'est-à-dire parti caman bɛ yen nɔ minnu sɔnna a ma k'a fɔ ko an ka taa loi in falen caman fana bɛ yen nɔ minnu ma sɔn ko an ka sariya in falen minnu ma taa o t'a yira k'a fɔ k'olu dɔrɔn de ko sariya ka da falen hali minnu ye réponse di pour que k'a préciser 50 partis politiques ye ministère répond mais 50 partis politiques in kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ma proposition kɛ hakili la 24 ɲɔgɔnna de ye proposition kɛ maintenant o proposition ninnu kɔnɔna na i b'a ye proposition 6 ɲɔgɔnna de b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na minnu bɔlen don kosɛbɛ o kɔnɔna na i b'a ye fɔlɔ la bɛɛ b'a ɲini k'a fɔ ko gouvernement ka cogo bɛ dɔɔnin kɛ consensus ka se ka sɔrɔ c'est pour répondre à ta question consensus ka se ka sɔrɔ Mali ka se ka taa référendum in na mais a kɔnɔna fana na dɔw fana y'a yira hali n'a sɔrɔ olu ye réponse kɛ olu y'a yira k'a fɔ ko ka projet de révision in yɛrɛ ko k'a jɔ donc o b'a yira k'a fɔ i taara i ma taa i bɛ se k'a ɲini officiellement ka projet de constitution in jɔ au contraire ni olu minnu ma taa n'olu tun y'a répond peut-être o jama tun bɛ se ka caya o fana tun bɛ se k'a peser mais o ma kɛ maintenant n'i bɔr'o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ révision in yɛrɛ a yɛrɛ ka se ka tenir a date la a ka gɛlɛn nin waati in na ka da kan Mali ye chronogramme min bɔ ni o chronogramme bɔra juin kalo la tɛmɛnen o chronogramme in b'a yira k'a fɔ fɛn dɔw de kan ka kɛ yanni an ka taa référendum kɛ misali la an bɛ kelen pe ta organe min kan ka élection organiser mɔgɔw y'a fɔ u ka kuma kɔnɔna na o EJ mɔgɔ 15 olu ka prestation de serment ani u ka installation olu ka installation tun kan ka kɛ le 1er août 2022 mais olu ka installation nana kɛ semaine yɛrɛ kɔnɔ ni semaine in daminɛ la donc o b'a yira k'a fɔ olu ka installation yɛrɛ ye 5 mois de retard de ta donc ni a ma ban n bɛ nale donc chronogramme kɔnɔna na il est prévu a kun
fɔlen don k'a fɔ ko démembrement minnu coordination minnu kan ka sigi région ani ambassade ni fɛnw kɔnɔ o tun kan ka sigi k'a daminɛ le 2 août ka taa yani le 31 août tɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi o kelen ma sigi fɔlɔ donc ni o bɛ situation b'o cogo la est-ce que référendum date min bɛ yen nɔ a bɛna se ka tenir maintenant o réponse bɛ autorité de bolo parce que pour le moment u m'a fɔ k'a fɔ k'a bɛ bɔ a ma mais olu de bɛ se ka baara kɛ sisan parce que u ye commission dɔ sigi sen kan déjà bon a kuma fɔra mais a ma sigi sen kan ko o de bɛ na projet in laban parce que projet yɛrɛ n'est pas disponible pour le moment hali projet yɛrɛ t'an bolo projet de constitution yɛrɛ t'an bolo ministre président ye décret dɔ ta min ko commission dɔ bɛna sigi min bɛna avant projet in kɛ projet ye o commission in fo kana se bi ma o fana ma bila en place mais lajɛliw y'a yira k'a fɔ o commission in de kan ka sariya ko in tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ parce que laban ninnu na CNT yɛrɛ ka kuma laban ninnu na loi in yɛrɛ tɛna se CNT la a ka voter walima a ka kumaw ka kan mais commission min bɛna sigi k'o bɛna kɛ i n'a fɔ sous forme de constituante donc o bɛ a ko discuter o bɛ discuter ni mɔgɔw ye pour que ka se ka projet sɔrɔ min bɛ taa référendum na direct la. ayiwa mais sisan proposition concrète élection ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a kɛ cogo di proposition concrète an b'a daminɛ Yusuf e la. non proposition concrète o ye an ka référendum in ka jɔ. ka référendum jɔ. k'o jɔ. parce que bɛn tɛna k'a la an bɛna mankan wuli déjà depuis élection tɔw ma se donc an ka ɲɛsin présidentielle. mais nin ye occasion unique de ye ni. non a ratera o n y'o f'i ye tournant in jɛra parce que a tun ka kan ka namɔ consensus in tun ka kan ka sɔrɔ a namɔ de mais u y'a kɛ force sugu dɔ de ye. mais n'an ma constitution in falen. non constitution in élection kɛra est-ce que a bɛ se ka falen condition in na o c'est à dire 92 i ye a fɔ 92 ta falen na condition min na malien bɛɛ de presque malien bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan conférence nationale kɛra. o conférence nationale ye bɛɛ de regroupé donc o conférence nationale kɔfɛ de constitution in sera. donc proposition concrète. donc proposition concrète an ka ɲɛsin kalafili n'o ye président kalatama ni président min ka tɔn ninnu bɛɛ to yen. ka tɔn ninnu bɛɛ to yen. ayiwa Sori Ibrahim Diallo proposition concrète. proposition concrète nin ko bɛɛ bɛ se ka dilan lorsque ni an sɔnna ka bɔ calcul personnel et politicien tous nos problèmes aujourd'hui c'est autour de ça. ayiwa dire que ni transition in tɛ sariya kɔnɔ ka ni ko. proposition concrète nafa bɛ kuma in na. nafa bɛ yɔrɔ min na kaban. s'il te plaît. au jour d'aujourd'hui. maliyɛnw an ka bɔ politique kɛlɛ ni politique intérêt personnel ni recherche kɔnɔ. an ka Mali ko ta bala. o de ye e ka proposition. wale mana bila politiciens ma. an bɛɛ ka jɛ ka na min bɛ se ka kɛ bi ni élection ko la an ka fɔ n'an bɛnna min kan. an mana bɛn min kan. an bɛ taa o sira de kan et je crois que da ma tun politiciens ye s'il y a blocage. an ka fara ɲɔgɔn kan k'a décanter. Musa proposition concrète. ne tɛna kuma caya kosɛbɛ proposition concrète jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ halisa ka kuma ɲɔgɔnya sinsin ka dɔ fara kan parce que ni mɔgɔw ye consensus sɔrɔ ko kura a ka ca ala fɛ o bɛ se ka taa ɲɛfɛ donc n'u u continuera ka consensus ɲini parti politique ani société civile mɔgɔw fɛ a ka ca ala fɛ an bɛ se ka référendum in kɛ. Mamadou Kane proposition concrète. Oui, ça mais c'est un point clé quand les référendums constitutionnels ça n'est pas donc pour moi objectal au bebla on a préparé kata élection présidentielle ni législative là. Nous c'est qu'à coupler c'est mieux ça mais on a qu'à date. Quand concentrer le cas. En concentrer en février 2024. Quand constitution fallait un boy. Oui ça parce que ça moi je sais pas comment une élection nous organiser. Mais la constitution là a des problèmes. Ça c'est pas mais on a même mal les nous sommes dans un pays et il y en a connu président Kouram là qui a la flux qu'on fait. Quoi c'est qu'on a connu ça qu'on a mal on a tout quoi. Non moi je crois pas à ça. Non au tenir ça après toute la lutte menée et puis nous ga baram ga transition mo ga baram ga bibina ko président 2012 anya le slogan kele on de fa ko mo ko je ne crois pas ne madala ko amina sigi système koroli na sugu dola ina fo yere sa ko ke mu ijebo ke maliona isa o bana moi je suis sûr de cela donc le référendum constitutionnel pour moi franchement il s'engage bien fo nyoko ne ma kunye parce que ça rache so do ay mo ko jane bo fo mo ko jaw ni akili na tari ça rache so do akunte donc angata élection présidentielle là il s'engage président croix si anganga député croix aussi et loi organique
des députés. Les maires sont à peu près à 20 ans. Comme on met là, 20 ans, ni Kaloro, mais avant dans l'élection présidentielle, on a gagné ça. Vraiment. Très bien, Kaba. Clairement, il veut faire comme assise nationale Minkera. Je crois que Akilna do de Tarakono, il y a mon sur la Kalafli là. Ka constitution croit en cas Sakaka, en cas do au assise de Allah Yinike. Assise de Allah Yinike. Avant projet de constitution, comment me veut Nabi? La constitution du 25 février 92 a corrélé au Galéa au Bakono. Ambese Kabakono, Tchoukomina, avant projet Mounoube. Nina loi électorale où il est mon bédouala, Kalafli, il est ma bédouala, a Javid Dibra, Anna Kairo, Anim Mbadi, Kailema Douala. Juste un mot. Le fait que Soriakli dit Alpha Omar y a la constitution révision tout simplement parce que ma Kelenkelenu. N'était révision, ça c'est la rédaction d'une nouvelle constitution. Il avait largement la majorité. Ça c'est pas la révision. Il a renoncé à ça parce qu'il n'y avait pas une révision, c'est une rédaction d'une nouvelle constitution. D'abord la commission. N'était révision. Il restait tout simplement à soumettre ça sous référendum. Atete Yadjo. Ibeka Nana, Ante Abana Oula. Maintenant, constitution croix est voilà. Au Tsekatani, une transition de Mangango, transition exceptionnelle. Baro numeke ibe wele parce que I hakina abeta bala ibe wele parce que hakila jamana nyemgo munu be marala ni politique mo anga émission nu kono ube conclusion tiré ode anga baro ndafa ameta nyefe minye carte d'identité nationale biométrique akungampuma be sena afrika city blala senga waka baro bela jeleme sena nga puma kota musa eyita la jabe chogodi ne intalaje effectivement jamana nyemgo ya ayira kafuku carte biométrique be di jamana deuma o ba ayira na kafuku carte koromunu bambulo ko amnolu black refe folo mais kura de bina dama ola avec CEDEAO ka carte biométrique et carte ngone effectivement sécurisé le nom mais city ko y problème do bala parce que déjà damne takatuko manye folo parce que au départ où ya ayira ka foko city B non do ya kel damne ministère clara ka communiquer ka foko non ko ngani ya jugado et puis après le même ministère gatla ka communiquer ka tukuni au city kelen de do comme ko ka utiliser au city kelen utiliser tukuni donc déjà le départ problème bala mais ni city reta effectivement le site est disponible il peut se kata sans fait ka information vérifier ka à valider mais validation sugumido ebe okireta wal mete oketa c'est-à-dire tu n'as pas la possibilité ere ka yelema do ika information na donc ibi oketa walma ite ibi non oketa mais la possibilité bi bolo fene ka lié do choisi ibsegi ka carte récupérer romna ibsegi ka carte correction ke romna donc city connaît effectivement city beka barake mais problème est mié ni ka information validée i kan ta yorom na kata i ka correction ke ani ke ka carte ne barade te o yoron nuna parce que effectivement ne personnellement ne nga information validée mais nkan ta amina yorom nuna barake minunte barake la te commissariat ni barake la te folo barake minunte folo donc o ba yara ka fo alsa lui ko ni damine kasoro bara ere damine kuma masé peut-être maman kan a expérience tenté y kuna fondo non mais ni information nous soro we gelabe ça ni welo lu soro ga bon ni re nyoro di Sahel par exemple musa be ka kuma kele mfo mo bo ka information validée ta commissaire là soro mo chité mi fouité non ça donc en clair c'est pas opérationnel au kuma a commencé kisinga mais mi c'est ka mon famille adron peut-être que sur le plan politique, le gouvernement a miri comme Kalafliko, comme avec Sénat. En tout cas, d'après ce que j'ai compris, il a 8 millions d'électeurs. Nina Kanga Falenga, 4 biométriques. Je crois que le ministre d'État Ablaye Maïga Yorofo. Le référendum, il y a un papier. Tout à fait, priorité pour le boulot. Donc, Kalafliko, Baba là. Mais j'espère que ce n'est pas un slogan politique creux. Je peux me tromper. Namako yoku dit à Baraka pour que nous avons une information validée
gata commissariat ou bien mairie là ouais c'est que quoi correction que clairement pour que anga se kata peut-être échéance ou là na fait référendum mais anga se échéance ou préparer ne aba kolati Youssouf non gela be parce que alni abe yoro do la gendarmerie do la ni tara ou be nombre restreint d'état non seulement yoro do la damne na nombre restreint mais halu wo fana la utena jona uta damne jona. Donc à ce rythme là donc ça en tout cas nga jorona ko emi malien chama de be ni kala fili ko ne ga ke 19 novembre malien chama de be ke mi tout ka carte soro donc vraiment du gouvernement bi se ga minke akilna en kay ko sobe parce que vraiment il faut une carte d'identité biométrique sécurisée parce que malien ma et puis avec mon permis ka dobo fraude ni fembela donc vraiment vous encourager mais franchement on va rythme accélérer ça parce que le temps reste leur ennemi. Sorry Ibrahim Diallo. Bon ne tɛ kuma validation kan parce que kuma fɔ caman fɔr'o la mais gɛlɛya dɔw de bɛ carte biométrique in yɛrɛ sɔrɔ cogo la kaba ni a fɔra ne yɛrɛ m'a ye mɔgɔ bolo fɔlɔ voilà non c'est pas disponible carte yɛrɛ bɔli ma daminɛ ne kan bɛ gɛlɛya min ma o ye k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen par exemple n'olu ka carte nina n'a tununnen don a tununi i ta tununa i ka fiche d'enrôlement t'i bolo walima e yɛrɛ ma deli k'a kɛ o mɔgɔw o ka ca a bɛ sɔrɔ cogo di olu ta bɛ kɛ cogo di o ma ɲɛfɔ donc o ye gɛlɛya ye mɔgɔ caman de bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ kunnafoni ma di maliyɛnw ma ninnu kan n'i ka carte ni na tunna a bɛ se k'a sɔrɔ cogo di ni fiche d'enrôlement b'i bolo walima n'o nin fila si t'i bolo i bɛ se k'a sɔrɔ cogo di maliyɛn caman de bɛ yen. C'est vrai que manque de communication pas autour de cette opération. Voilà, je crois que u kan ka maliyɛnw ka gɛlɛyaw ka maliyɛnw lamɛn gɛlɛya minnu bɛ carte nina ko la o gɛlɛya kelen parce que nin kuma in fɔlen an ye tare fɔ ka sababu kɛ an y'a ye carte nina gɛlɛya camanba de bɛ ale kɔnɔ bon ni nin kɛra fura ye o la donc gɛlɛya minnu b'o kɔnɔ nin ka se ka fura sɔrɔ o gɛlɛyaw la donc communication caman bɛ yen min bɛ mɔgɔw kun kan mɔgɔw sigilen bɛ n'a ye jɔrɔ n'a b'u la carte in yɛrɛ sɔrɔ cogo la donc olu ɲininkaliw ni u gɛlɛya ninnu kan ka ta ba la pour que ka kɛ fura ye nin solution ka se ka sɔrɔ an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. An bɛ se k'a laɲa cogo di? Tour de table a bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ komi olu yɛrɛ ye kow daminɛ déjà c'est-à-dire u ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔrɔ minnu kan ka baara ninnu kɛ ka u opérationnaliser. O yɛrɛ bɛ na ni recrutement fana o n'a fisaya mɔgɔ. Voilà olu kelenw de b'a kɛ. Voilà donc équipe minnu kan ka baara ninnu kɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ka équipe ninnu la opérationnaliser baarakɛyɔrɔ ninnu na pour que mɔgɔw ka se k'u ka carte correction kɛ parce que correction fɔlɔ de bɛ kɛ ka photo ta parce que nina ninnu fana problème ye min ye mɔgɔ caman mɔgɔ bɛ correction erreur bɛ dɔw ta la erreur kɔfɛ photo fana kan ka ta donc olu baaraw ka se ka kɛ o kɔfɛ i ka se k'i ka carte sɔrɔ en plus de ça u kan ka fɛɛrɛ kɛ ka communication caya kosɛbɛ ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna baara in bɛ kɛ cogo jumɛn parce que n'i y'a jateminɛ hali ka site in utiliser dɔrɔn kɔdi dɔ b'a la o kɔdi yɛrɛ mɔgɔ caman t'a faamu a bɛ don cogo minnu na donc il faut que olu ka ɲɛfɔ mɔgɔ ye o ye mɔgɔ minnu yɛrɛ kalanna fɔlɔ olu bɛ ka problème sɔrɔ a la donc ni minnu ma kalan o la donc i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ problème ba ye u ka fɛɛrɛ kɛ ka communication kɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna baara in bɛ kɛ cogo min na ensuite ni i ka carte tunna i n'a fɔ Sori y'a fɔ cogo min na olu kan ka récupérer cogo min na mɔgɔ kura minnu kan ka don a la olu kan ka don a la cogo min na olu ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que mɔgɔw ka se k'u ka carte sɔrɔ joona parce que mɔgɔw en réalité on voit une sorte d'engouement parce que mɔgɔw bolo ko kura don ko min don a bɛna kɛ fɛn nafama ye donc bɛɛ lajɛlen girilen don a kan nin waati in na donc waati fana kan ka accélérer wagati. A bɛ laɲa cogo di? Non a bɛ ɲa cogo min o ye de halisa État k'i impliqué parce que n y'o de fɔ n bɛ deli k'o fɔ n ka kuma kɔnɔ an ye front caman de dayɛlɛ front minnu ye front inutile ninnu de ye front ɲɛnamaw ye donc vraiment ka État k'i impliqué ka condition bɛɛ réunir pour que vraiment nin fɛn ye fɛn ɲɛnamaba de ye parce que a bɛ au moins n'i y'a sɔrɔ a bɛ san 5 de kɛ k'a sɔrɔ i ma carte nɛgɛ foyi n'a kɔni ma tunu i bolo vraiment ni c'est très bien donc vraiment initiative in ka ɲi mais halisa u ka condition bɛɛ de réunir pour que an ka se maliyɛn bɛɛ ka se ka nin sɔrɔ pour que an ka se ka. pour être signalé aussi. n'a y'a sɔrɔ t'a fɛ a bɛna ka i sɔrɔ t'a fɛ après o de ye initiative. Transition. Non mais ça, je rejoins Moussa. Moi je préconise même un numéro vert parce que moi j'ai information sur le bon numéro blanc à la disposition des Maliens. Il veut dire qu'on a fait une médium mais au pas radio fanana. Mais
bamanankan marakakan surakakan kasonga n'aw maraka kan bɔ a la. Vraiment ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye voilà ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye puis qu'il y ait une cellule de veille quoi communication sera fait pour informer les gens au-delà de ça sur le plan logistique pour assurer que tout est fait prêt. N'a tɛ ɲa commissaire numéro la ka jeunes recruter à Cameroun. C'est tout ça. Donc vraiment baraka ke très sérieusement c'est une très bonne initiative je rejoins Youssouf mais il faut que baraka ke ka dafa wa information ɲuman ni mɔgɔw ma. C'est sorry kuma bɛna laban i la bi. D'accord ni o labanana o diyara n ye ka ban min bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ maa kalanni man ca nin baara sugu n'a bɛ sigi sen kan u ka communication ta bala kosɛbɛ ka ɲɛfɔli kɛ carte biométrique ni sɔrɔ cogo la carte ni n'a t'i bolo a bɛ sɔrɔ cogo di ni nin si t'i bolo i bɛ se k'a sɔrɔ cogo di u ka ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ an ka radio sow caman cɛrilen bɛ togodaw la minnu bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ pour que a ka se ka faamuya parce que maa kalanni man ca Mali kɔnɔ bon n'a a yela réseaux sociaux la k'a fɔ ko i bɛ i ka information valider o la donc gɛlɛya bɛ a kɔnɔ donc u ka jateminɛ kɛ communication u ka accent sigi o kan kosɛbɛ et puis personnel ka former minnu bɛ se ka baara in kɛ et puis jama ka caya pour que a ka se ka faamuya ka ban. Ayiwa an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn k'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a dɔn k'a fɔ bi jɛmukan kɛra basigi kɔrɔ o kɛra nisɔndiya koba ye an bolo an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka san hɛrɛ foli kɛ jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen jɛ an kun fɛ k'a fɔ ko bi ta bɛ gɛlɛya ka se hakɛ ma a ma gɛlɛya ka se o ma an bɛ foliba di ka taa Yakuba Yɛlɛko ye n burankɛ n b'i fo a ye dɔgɔnɔ chemise di an b'a fo kosɛbɛ ka foliba di ka taa Bamusa Sisoko Jokolo Jo an b'i fo Alimami Sankata an b'i fo RTM kɔnɔ ka ORTM baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Sori Ibrahim Keita n b'i fo i waleɲuman dɔn ka sababu kɛ ale y'an ka référence ba ye a ko k'a bɛ jɛmukan in lajɛ ORTM mɔgɔ caman bɛ yen minnu y'a fɔ k'u bɛ jɛmukan in lajɛ maa o maa Mali fan o fan maa o maa bɛ nin jɛmukan in lajɛ ka se ka kunnafoni sanuma sɔrɔ anw fɛ an bɛ a f'u bɛɛ lajɛlen ko u bɛɛ lajɛlen bɔ nani ka foliba di ka taa tonton Ɲang Aba a n'a ka denbaya yan fo Segukaw fɛ a yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan an bɛ fo ka Madu Kuyate fo Rectorali maa ɲɛma an bɛ foliba di ka taa groupe 7/7 mɔgɔw ma WhatsApp groupe an ka groupe 7/7 mɔgɔw a ɲɛmɔgɔw ka fara a tɔnden bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo Isu fana bɛ yen nɔ e fana bɛ yen nɔ Sori bɛ yen Musa e t'a ka yɔrɔ ayiwa an bɛ 7/7 mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Bintu Napo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la Ousmane Togo ale bɛ réalisation na régie d'antenne Dramane Kone aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan wa salam.